Kalon di segati emi tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la kalon di segati emi tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la kalon di segati emi tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala kachide me. Tenya wele la saraga jubu bomori tenya wele la. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما قال سبحانه وتعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. بل مشرف لا جبراني لا جبو أمبو فوكا ولمن كرن كرن أو منو سغلمي أنا واجل كنكوننا كالله سبحانه وتعالى ala deli ala ka kisi na ka hina na ka barka jidile ala ko kenen aw bela jelenka ala subhanahu wa ta'ala ba fo aka kuma sanuma ma ka fo ko misri joli abe ya maryam maka mamin dalimi alala ani mamin dalimi laharala o hukmu konnana ala jonyumon do ala ye ale kanu ni here no ye ayaka nafolo bo ka misri jo misri mini aw yere kunye bala kati medine o hukmu konnana misri joli bara bela jelen o yo boloda ka be bidoni ma no bena jumadon novembre kalo tile tan san bafla anita ani wolonvla bara kun folo damnana ni alqur'ane kalani wote menen ko fe o ye kene sigi wala sa mamunu nana kenen konnana bela jelen ka sika ka sharia o ke o baraw kunce baralla almami ba no ye bamako almami ko ke kale ale nana kana khutba kani mogoye ka juma salni mogoye juma salu ko fe ansira ka dakunya damana munun soro ko lasi awma o bela jelen be kene baraw konnana wala an bela jelen ka je an nyamada kene fe min mana soro an je ka an nyamada o fe bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة الناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جعلنا الله جميعا من المفلحين بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسر أو سرعة أو زاغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو دوام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأ مؤديه حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفل الكسلان
أمنا من عذاب القبر من سؤال منكر ونكير من أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا ثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به بالسر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة البرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا مشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gendarmerie, policiers, eaux et forêts, sapeurs-pompiers, service d'agnement, février, kati dugu kono du beambi. Jamakulu selama jamakulu munu bora Bamako. Dugu cokoroba togola, dugu muso togola, dugu demsenu togola, enyaw fo. Aw bisimilayi a bɔra aw ka so a sera aw ka so mɔgɔ fɔlɔ min ye misiri ni wele quartier in kɔnɔ ala ka hinɛ la ala ka dayɔrɔ suma Fasiri ma Keita n ka foli b'a ye an bɛ dugawu k'a ye a y'a ko kɛ ten min na ala k'a nɔgɔya ye mɔgɔ min y'i cɛsiri quartier misiri ko la fo ka na se bi ma colonel kɛlɛtigi Darabo an b'a fɔ a n'a ka denbaya a y'an ko kɛ ten min na ala k'a nɔgɔya ye ala ka dayɔrɔ suma n y'a dɔn n bɛ ka kuma a tulo bɛ n na parce que mɔgɔ min don ne yɛrɛ fa kun don a ka silamɛya barika kun ka bon bɛɛ b'a dɔn ne t'a présenté mɔgɔ la yan bi bɔlen kɔ a la Sanafara Alimanba tɔgɔ la dugutigiba tɔgɔ la Dawuda Tarawele a bɛ yan ko k'a ka foli lase bɛɛ ma a n'a ka conseillers bɛɛ ne yɛrɛ Bege Kɔnɛ ni n ka conseillers bɛɛ tɔgɔ la aw bisimilayi a bɔra aw ka so. Silamɛw an b'aw fo ni silamɛya foli ye fɔlɔ an jɔra yan alimamu de tɔgɔ la Kati ye dugu belebeleba de ye bi Kati cercle haut conseil président ala y'a dɔn an garijɛgɛ la bi yan Modibo Sise bon Kati alimamu fana ka ɲɛmɔgɔ n'o Obeyida ye ala ka hinɛ a kɔrɔkɛ la a fana bi yan ala y'a dɔn an garijɛgɛ la an bɛ bi président ale de ma yan sɔrɔ mais a ka représentant fana bi yan Kati tɔgɔ la anw minnu fana bɛ Sanafara yan anw fɛ bi an bɛ Alahu Taala tanu n'i ye kunu lajɛ ka bi lajɛ wagatiw ka jan Médine ani nin de ka kan bi n'a y'an miiri Médine alimami fɔlɔfɔlɔ ale de tɔgɔ ko Amidi Jakite Segu Jakite ka lagare de tun ale de tun bɛ na an ka cɛkɔrɔba n'o y'an fa Darabo ye ka na laseli yan ale bɔ min kɛra Bakari Sidibe y'a remplacer Bakari Sidibe kɔfɛ ne yɛrɛ fana ye wagati nin kɛ n bɛ na denmisɛnninya kɔnɔ mais n'an tilala a bɛ taa an bilasira fo so o y'a sɔrɔ yɔrɔw ma bonya tan ni mɔgɔ sɔrɔla olu kɔfɛ ka na misiri dilan olu ka hami tun ye min ye o kuma an b'a fɔ vraiment ala ye fɛn kɛ fɛn min ka bon wa Medinikaw ani nin de ka kan asilamaw an b'a fɔ da asilamaya foli ye
kuma la surunyana ambi kuma ni anga badala bugu sema o almami Abdurrahman Keita ambi kuma ni o de tokoy ambi kuma ni anga Sheikh Ousmane Tienta badala bugu sema ambi kuma ni o dala nende uga cikando yayi Touré noye madame Drapoye ale façon de bi badala bugu sema la ale sababu de ye alla seyanka wajibiya soma dayna note ala rabado de romi bana ala ken dolne bado bi anga badala bugu misri sema misri zawiya mi nyesilem bi 4e koroyba bi Cheikh Tidiane moden do kanga na juma saliyam bi anika hadrake alen Seydou Baro bi na ñogon fe o digum banka nga yaya wajibiya ko fo anga ye jago yala aywa modum ibonya baka abi seyla de kafoko quartier yi ne kunye todo mala ne kun todo kafoko Madine kati Madine ko tobere kumbala kafoko am moke kretigi de ya yeleme ka ke ko Madine donc ala ya fo ka kera Madine ya takka Madine tul munawwara ye otuma ambani ne ala fe ya rabbi misri salimi bina ka kono ali munun kera ko ka koro ala ka belmi qur'ana min kana soma dayna ya rabbi ala ka min otuma almami ko yay Touré aba fo drapeau aba fo Tienta fana kuti u ka envele kana bonya do notre karamo côté almamu biya kala galaw biya kana kaw biya be ba do ka fo alimu do alhamdulillah rabbil alamin ay reso mo do otuma ambi foli ke ni almami Abdurrahman ka foli la dala tanu ka barkada sinya flambe na ni misiri ka kola ni misiri ka juma folo on dia papier labe awati la amipi on dia labe ka kunya beke ka lati famoma ka dalil fana anana no o fana kula la bitu ne wala o kona kele ka ne be ala barkada ola parce que folo chamanyu o kala ma chamanya la bi o makonya na o be ka nga chokora mi fa colonel Drabo salama de dode mawo juma aso juma ma chakati ya de apita juma salimi silibala ambai donc katika ala tanu do de ni yebi ni ya la je kati misiri mi namba kalama angate kati terkili made du ko na la misiri bi wolo la ni flambe min kalama jumata ani duru ya famia donc fa chabambe sanan fara la ya dono tera juma kele dono kala misiri kele ngala na kana o multiplier ko chaya bi silama jensana katia donc ambe ala barkada ka kira barkada amba in ala fe ala ko ka nyefetai ala ko ka nyefetai ni nanyo na ka kenga amba in ala fe ka chaya ko ni ya misiri jo hanna sulam ko ban brigadier ndo ala be baraji jima anya fala min jo ya fa ma ko ka jumai antara kana do do min boji sanche mimi na ketini ala de bodo wotu mana ambe ala barkada wotu mana misiri to amunun be amba in ala fana fe ni yo na ala ka no ambe amen musiri nu ba fe ka kula ala ka no ya amen misiri mu ma jo folo nu fana ka jo ni ala ka no ya amen ma fana ba ka haju fe fe ni na ni kenan ka awa misidala kama ananya kora munu kala anya de la rumu kala anya yasunu kala ala ka be magonya ni ala kota temina amba ina ala fe jamanai an kono gwalendo ya famia terrorist ko ya koran fe ya fani delta du Niger amba ina ala fe ala ka hakili sigi dam amin ni hakili sigi te foite famia ala hakili sigi te halika boy ka so kala misila problem bala nga amba anya ala fe ala ko o bampeu ko banka ke kuma atbacho mina folo aka gira o yerema madidion ka ya famia lafiya sa madidion ka do dakile fe madidion ka wala ambe fe yanya ala fe jamana ala ka lafiya o nayo lafiya ni jamana be awai be dugu min kono e be lafiya ni yende donc anga dugu amba ni fana ala ka lafiya adina nyamo ko fe be ya amba ni lafiya ala ka ambe be kelema anga do dakile fe ka bo ya famia dakile fe donc ambo ni ya famia hera ya famia kema lafiya ala ka sai dugu kono ala ka se dugu kono ala ka se quartier kono ani quartier tobe biye don dumaye biye don barka maye anga misiri ni joli akera mbolo ni sonja façon beri mogo munu bora ka misiri ni jo ambu barkada ko be dugu tigi fo kalma mi fo ka dine nyamgo be fo ambe anyini ala fe ala ka dine ala ka sabati ala ka sababu nyuma kanye ala ka sutura ala ka jamana kolosuma ka jamana de un kamen kelema wa sallam tasliman kaseera
السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. ne Seyda Mariam Dambélé ka bɔ Bamako mbe jɔ min na n bɛ Mali silamɛ musow ka tɔnba n b'o de ka jɔ la présidente ba n'o ye madame Jakite tanti Kajatu Togo la a ko ni sera kɛnɛ in kan yan nɔ ko n ka silamɛya foli lase an ka alimamiw ma an'an ka dugutigiw ma an'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ ko n k'a ka nisɔndiya yira diinɛ min ye muso bonya ka tɛmɛ diinɛ bɛɛ ka silamɛya diinɛ don alakira sallallahu alaihi wasallam kuranɛ jiginna ka don min na garul ira a bolila ka taa se mɔgɔ min ma o k'a bilasira k'a dɛmɛ o ye Khadijatul Kubra ale fɔlɔfɔlɔ de ye kalimatu shahada fɔ alakira ye sallallahu alaihi wasallam ka seere ala ka kilebancɛ la ni Muhamadu ka cidenya la o cogo kelen na ko n'an y'an kɔfilɛ ka taa Khadija ma a ma to kɔfɛ n'a ka nafolo ye a n'a nin ye ka diinɛ dɛmɛ kɔnɔnajɛya la o cogo kelen na n'an y'a lajɛ muso fɔlɔ de kɛra su ye min bɔra diinɛ kɔnɔna la Sumeya ko n'an y'o lajɛ fɛnɛ ka tila ka Aisha lajɛ alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam kuzu nisfa dinakum min azhil umayra ko a y'aw ka diinɛ tilancɛ ɲini ni muso bilenman in bolo muso de don alakira furumuso ala ka jɛn bɛ a kan o tuma ko musow ma to kunu kɔfɛ musow tɛ to kɔfɛ bi ka na alimamiw fo olu de y'an ka ɲɛmɔgɔw ye n'a y'a sɔrɔ ni président bɛ silamɛ bolo alimami de y'i ka président ye u bɛ cɛsiri min na k'u ka dɔ fara a kan présidente ko ale jigi bɛ alimamiw ka dugawu kan k'u kana da kuranɛ jigiw ma jama la dɛ sufɛ u bɛ wuli ka dugutilamafɛ seli min kɛ k'u ka dɔ fara a kan walasa jamana in bɛ kɔlɔlɔ min na bi jamana in bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ bi image jugu min dilen bɛ silamɛya ma n'o ye ka silamɛya kɛ bingali diinɛ ye ka silamɛya kɛ mɔgɔ faga diinɛ ye ka bɔmu dɔ yɛlɛla ka taa mɔgɔw nin tiɲɛ ko alimamiw ka dɔ fara dugawu kan ani kunnafoni di kan k'a yira k'a fɔ silamɛya ye kelenya diinɛ de ye silamɛya ye ɲɔgɔn kanu diinɛ de ye silamɛya ye basigi ni hakilisigi ni yafa ɲɔgɔnma diinɛ de ye ko alimamiw k'u cɛsiri la hali bi ko an musow jigi bɛ ala ka o kɔfɛ an jigi b'u kan bari ni gɛlɛya nana jamana kɔnɔ jɔn bɛ kɔlɔlɔ ta fɔlɔ muso de b'a dekun ta muso bɛ a dekun ta denmisɛnninw b'a dekun ta o tuma muso de ka tɔɔrɔ ka bon présidente ko Kadiya Togo la k'a b'a ɲini alimamiw fɛ u bɛ cɛsiri min na hali bi k'u ka dɔ fara a kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen an jɔlen bɛ kɛnɛ min kan an nisɔndiyalen don chapeau fila de bɛ ne kunkolo la yan ne ka chapeau filanan ye jumɛn o ye darabula de ye Yayi madame Touré madame Darabo Yayi Touré ne kɔrɔmuso de don bi tɛ nin basi min filɛ tan ni ne bɛ mawuludu kɛ a bɛ nin ɲɔgɔn de di yan ka misi di yan ka fɛn bɛɛ di yan mɛ n tɛ Yayi fo n bɛ n cɛ de fo n'o ye Darabo ye n bɛ Darabula bɛɛ de fo k'u waleɲuman dɔn u ye baara min kɛ nin ye anw fa kɔfɛ a ka cɛsiri k'a nɔ labɔ ala k'a sara k'u ye hɛrɛ ye a kɛra banbagatɔ minnu fɛnɛ kɔfɛ ala ka hinɛ u la o kɔfɛ tugun jɔlen bɛ k'an kɔ don n fa ka du de la n'o ye Seydou Keita ye ne bɛna wajuli kɛ n fa Seydou Keita ka du kɔnɔ don min na o don y'a sɔrɔ tabaliw de tun bɛ sigi ɲɔgɔn kan an bɛ yɛlɛ ka wajuli kɛ ba wabiya ne ni Aisha an jɛra ala ka jɛ la n cɛ sabula Cheikhine Gindo ala ka hinɛ la jarakɔrɔba bɛ alimamiya la hali sini hippodrome na anw de tun bɛna wajuli kɛ nin so in kɔnɔ yan nɔ o y'a sɔrɔ an si ma taa yɔrɔ si la a b'an faw ka diinɛ kanu de yira bon n'an jɔra bi ka kuma an bɛ dugawu k'an fa ye k'ala ka hinɛ la o kɔfɛ mɔgɔ ka dɔrɔmɛ taara misiri in na kuma laban min bɛ n bolo jama ka hakɛ to o de ye kuma ye ala subhanahu wa taala bɛ min fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ setigi ala b'a fɔ an ye ba'da a'uzu billahi minash shaitanir rajim wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin ko ni kelen kelen bɛ k'i yɛrɛ lajɛ k'a fɛsɛ k'a la i ye mun labɛn ka sini kɔnɔ silamɛmuso sini dimanche samedi ko tɛ dɛ i segin don ka taa ala subhanahu wa taala ma i ka kaburu ye mun bila an ye adamaden mana cɛsiri min kɛ diinɛ la ka cɛsiri min kɛ ala i b'o de sara sɔrɔ misiri jɔbagaw k'a dɔn k'a fɔ ko ala bɛna so jɔ u ye alijinɛ kɔnɔ so min ni facture ti sara a courant lumière nɔfɛ misiri jɔbagaw k'a dɔn ko ala bɛna so jɔ u ye alijinɛ kɔnɔ so min climatisé len don ni facture ti sara misiri jɔbagaw k'a dɔn ko ala taala bɛna kaburu fɛɛrɛ u ye kaburu min n'a goronnen don k'a fɛɛrɛ u ye ka tɛmɛ misiri bonya kan k'a fɛɛrɛ u ye ka tɛmɛ dugumakolo ni sankolo kan o tuma ni ala taala ye mɔgɔ min garijɛgɛ don nafolo la ka tila ka kari d'i ma i k'a don ala ka diinɛ la ala ma tɔ t'o tigilamɔgɔw ye tare tare bɛ aw ma nafolotigiw tare tare bɛ aw ma ala ka jɔnbaw tare tare bɛ aw ma ala y'aw minnu bonya ni garijɛgɛ dɔɔni ye n'aw seginna k'a lasegin ala taala ma ala k'aw ka nafolo barika ala k'aw ka nafolo jidi hali bi k'an hakili to diinɛ dɛmɛli la ka yatimɛw lajɛ ka misikinaw lajɛ ka muso cɛsatɔw lajɛ wa ala ka so filɛ dɛ wa anna masajida lillah fala tad'u ma alai ahada ni ye ala ka so de ye maa min bolo donna nin na n'i ka dɔrɔmɛ ye maa min da donna nin na n'i ka kumakan ye sara t'i bolo ni alijinɛ tɛ ala ka sara ɲuman di ne ni aw ma nin ye aw denmuso kumakan ye mali silamɛ musow ka tɔnba de tɔgɔ la union femme musulmane di mali o tɔgɔ la INFM inshallah ni fili min yera kuma na kalandenya don ka hakɛtɔ ɲini ka dugawu ɲini an karamɔgɔw fɛ hali bi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله alam nya andirano alam nya keslameri kangen no me aflay chelmusu sorobato an kesbato ma kenema ani bana ma bana bato fewu fe ala beladi fulada amo umasatanu abagada amukla kisin nema yini o ala fe na ñoŋ ciyaŋi ne kana omma kambo diwila kana na yinina amo na ñuma kisin nema ni ala fe kisin nema ala khadija kan ana sobi gon ana ga siba mo ali mama no turula kana sifo alkema doma o bela jeni an kisin nema ni o yi ala ko kan ama fo anga do am fe bia donula amnata melgal mawtu ambo badati sun wasan soro nay melgal mawtu ko kuma san soro am tata kabu kono nambora kabu kono anala ta ñon ben moya alkiyama duna odona ntai chien ntai ngaloni ele bise ele kalando ele baado ele bisga bege ele bisga bechie ala mo tola ala be mu'minu ni so jabo dona ala ka fara mu'minu mo ka mu'minu so jabo dona fatimelo gobe lewe wasuke awumbia munu globana munu nyebana ni watina ba wasi meyere wasi muni ala yasrani to yasrani ala ni febela yum akono ala yasrani wodi ala don bela jine farale nyonga kadima
ni ko ala israya nte ngalon tigɛ ni ko ala israya nte mo ka fɛn suɲɛ ni ko ala israya nte ma namara ni bɛɛ lajɛlen bɛ ala israya kɔnɔ na mais a bɛɛ lajɛlen bɛ sigi mɔgɔw de ma a bɛɛ lajɛlen bɛ sigi mɔgɔw de ma n'i bɔra kɛnɛma sali nɔ n'i ye samara dalen i y'a ta i ma siran ye i ma dɔ de to ɲɔgɔn o kumana ala bɛ taa kiti o de la nka ala siran o de bɛ sigi ka na anw yɛrɛ ma o de b'an ka sigi diya o de b'an ka ɲɛnɛmaya sabati o de b'an ka diinɛ kɔrɔta ala ye siran o ni ala labato di ala ko nɔgɔya ye n bɛ tila ka aw wele an k'a dɔn anw bɛ wagati min na nin wagati a mantilen don ni wagati laban ye lajarabi ko caman b'a kɔnɔ ala kɛra ye mun fɔ an ka dumuni man ɲi an siyɔrɔ man ɲi an si kuntara ka surun an hakiliw ka surun hakiliw ka teli fɛnɛ hakiliw ka surun hakiliw ka teli n'i y'a lajɛ ala ye dɔnniya mun d'anw ma ka kodɔn mun d'an ma a m'o de fɔlɔ mɔgɔw ma an hakili ka teli mais an hakili ka surun yan'an ka bɔ yan nɔ mun bɛna kɛ sisan nɔ o de y'an n'u bɔ ɲɔgɔn na c'est kira ko ten tɔ n'i ye dugu jɛ i kana miiri ka taa fɔ ko n bɛ so ko n'i ye so ko i kana miiri ka taa dugu jɛ o caman kɛra o ka seli misiri kɔnɔ ka safo seli k'a fɔ fajiri da k'a tigi banna o caman kɛra ka bɔ i ka mobili kɔnɔ k'i jɔ ka sa o caman kɛra i yɛrɛ k'i jɛ tɔgɔma ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka fatu o kɛra ka banabaatɔ kɔlɔsili fatu banabaatɔ kɔrɔ o bɛɛ kɛra donc anw hakili ka jan mais an hakili ka surun n'i y'o ye dɔrɔn ko in bɛɛ bɛ lajɛlen dɔgɔ i bolo i bɛ ɲini adamaden ala ka jɔn na i tɛ ala ka jɔn si kafiriya n'i y'o ye dɔrɔn ala ka jɔn i bɛ ɲini o la o kumana nin waati kɔnɔ diinɛ a ka ca diinɛ a yiriwara mais lafu b'a kɔnɔ lafu b'a kɔnɔ diinɛ tɛ se mun kɔ o ye nafolo ye n'i y'a lajɛ an ko silamɛw ka ca jamana in kɔnɔ ni silamɛ ka ca jamana kɔnɔ sɛgɛnbaatɔ man bɛ jamana in kɔnɔ silamɛ ka ca jamana kɔnɔ sɛgɛnbaatɔ man ka ɲɔgɔn kɔnɔ a m'an bolo suma mɔgɔ minnu ka dɛmɛ nɔfɛ i bɛ mɔgɔ ka dɛmɛ minɛ hali kafiri don i barika bɛ t'o fɛ hali kafiri don e ka barika o bɛ t'o fɛ diɲɛ kɔnɔ e bɛ t'o tigi kɔ maa maa tɛ balo i yɛrɛ wɔsiji la e kɔni bɛ t'o mɔgɔ kɔ o ye diinɛ ka lafiya ye wali kɔni fitinɛ don mais ni mɔgɔ tɛna ɲɛ a kɔ o kuma na a ka bɔ ka don diinɛ da fɛ maa minnu ye nin kɛ nin san nɔ i y'a k'u yɛrɛ de ni de bɛ to yan nɔ ni de bɛ k'u ɲɛ ni de tanunen don ni de ye hɛrɛw ye k'a ta misiri sidiba in na alimami bɛ jɔra nɔ maa ma seli yan nɔ maa ma ya hakilina sɔrɔ ka nin baara in kɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ hinɛ sɔrɔ nin na yan o bɛ sɔrɔ jumɛn na ni diinɛ tɛ an ka waati a fitinɛ ko ka ca yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a fitinɛ ko ka ca silamɛya n'ale kun fɔra bolo bɛ biri ale da la mais diɲɛ ko mana fɔ o bɛ kɔrɔta diɲɛ ko o de kɔrɔta fɛn fo silamɛw yɛrɛ banna u yɛrɛ ka silamɛya la k'a kɔrɔta silamɛw yɛrɛ de b'u ka silamɛw ɲɛmɔgɔw dɔgɔya silamɛw yɛrɛ de b'u ka mɔgɔ minnu n'i bɛ seli a kɔfɛ k'a kɔrɔfɔ o bɛ kɛ o bɛ di jɛkulu min na o jɛkulu tɛ se ka ɲɛ kɔnɔ e yɛrɛ mun kan k'i ka jɛkulu mɔgɔ bonya
jɔyɔrɔba ye k'a fɔ k'e ye silamɛ i bɛ kɛ hɔrɔn ye maa mun ka kumakan fɛ i bɛ kisi maa mun kosɔn i ka adamadenya bɛ kɛ maa mun kosɔn ni furu ma siri cɛ ni muso cɛ ni den min sɔrɔ la yala o bɛ kɛ den ye barikama ye wa jɛni b'o kɛ alimami hali ni bɛ kɛ hɔrɔn ye hali n'a sɔrɔ i bɛ ka se ɲɔgɔn kɔfɛ n'o mɛ e ka denkundi kɛ alimami bɛ ka denkundi kɛ n'i y'a dɔn i ka denkundi kɛ o tuma na i b'a fɔ i yɛrɛ ma k'i ye ɲɛmɔgɔden n'i y'a fɔ mɔgɔ ma ko ɲɛmɔgɔden i n'a bɛ sa ɲɔgɔn na mɛ alimami de bɛ kisi o ma hali ni mun b'i ɲɛfɛ n'e jɔlen dɔ la mɛ alimami dɔ kɔni y'a kɛ ni den tɔgɔla nana a bɛ k'o cogo min na ni saya nana a b'o cogo la jɔyɔrɔ kan ka k'o tigilamɔgɔ ye dɛ mɛ an bɛ ala barika da an kɔrɔkɛ o n'an balimakɛ n'an ko fa yɛrɛ ye a bɔra du kɔnɔ k'a fɔ k'a bi yan n'o tɛ n bɛ mɔgɔ kelen fɔ mɔgɔ kelen bɛ sigi k'a fɔ ko an bɛ fɛ ko ka silamɛya ɲɛmɔgɔ don da la fo k'u ka hakɛ sɔrɔ ni mɔgɔ sɔrɔla la ale b'a la ni mɔgɔ sɔrɔla a b'a la a bɛ hami a la su ni tile kira de ko maa ka ŋaniya a ka fisa n'i ka baara ye ŋaniya min b'a la ala k'a sabati mɛ a ŋaniya tɛ sabati anw yɛrɛ kɔ a ŋaniya tɛ sabati anw yɛrɛ kɔ n b'a fɔ occasion na yan nɔ n'i ye nin juma lajɛ nin juma ɲɔgɔnsi caman bɛ Kati yan an ka yɛrɛ dɛmɛ nin juma mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen dɔrɔmɛ 2 an ka dɔrɔmɛ 2 bila kɛsi la bɛɛ ka wajibi yɛrɛ kan hali alimami i ka kalo kelen k'a lajɛ juma o juma kalo kɔnɔ juma de bɛ juma 4 dɔrɔmɛ 2 o ye joli 8 dɔrɔmɛ 8 silamɛw la muso jɛni tɛ se ka nisɔn la dɔrɔmɛ 8 ka dɔgɔ nin y'a kɛ 10 ye nin y'a kɛ 20 ye nin y'a kɛ 30 ye nin y'a kɛ 40 ye i y'a dɔn n'i y'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka baara caman kɛ silamɛw ye k'a sɔrɔ mugu tigɛ ja mɔgɔ ye n'i y'a mɛn ko silamɛya bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka na ko an ka ta fɔ ko wari de don wari dɔrɔn de nɔfɛ ko don wala an ka denmisɛnninw na mugu bɛɛ jihadi la wari de don wari de don misiba ye maa ba mugan fila misiba joli bila na maa ba mugan fila o de ye silamɛ ye maa ba mɔgɔ fila o ka dɔrɔmɛ wali ka dɔrɔmɛ 2 o ye joli ni jategilaw bɛ jate juma bɛɛ y'a kelen tɔ aw bɛnna kan a taara n'a ye conseil la wala a taara n'a ye imama na a taara a ka silamɛtɔn na wala a taara silamɛtɔn na sigi k'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka indice dɔ kɛ an kana kɛ don ka fɔ seli dɔrɔn dɔ bɛ yan nɔ wala kɔnɔ na kutuba ka ban basa a bɛ taa ka nasɔngɔ ɲini a bɛ se ka fɛn caman dilan a bɛ se ka jamana yɛrɛ dɛmɛ a bɛ se ka jamana ka suyɛli bali a bɛ se ka musow bali furubaliya la a bɛ se ka cɛw bali cɛgɔnaya la i fana sɔrɔla bɛɛ bɛ bɔ yen nɔ n'i bɛ jeli furakɛ i b'a ko fɔlɔ de n'i y'a ko fura k'a la n'i ye fura k'a sɔrɔ i b'a ko dɔrɔn tɔ ka jɛ don o don juma bɛ kɛ kutuba bɛ kɛ juma la n'a sɔrɔ kutuba bɛ maa wajibi maliyɛn bɛɛ ka maa wajibi ni kutuba bɛ maa wajibi walayi suguba bitigi bɛ dalen ka bila maa si tɛ yen nɔ o suguba kɔnɔ musa juma la safida si tɛ yen nɔ ni mɔgɔ tɛ se juma la yen nɔ a fɔli ka gɛlɛn mɛ tuma dɔ hakilitigi don nka an bɛɛ b'a dɔn i ye maa ka kumakan ta i bɛ fara a tigi kan i ye maa ka kumakan kalan i bɛ fara a tigi kan maa ka kumakan tɛ dɔwɛrɛ kelen i tɛ maa si ka kumakan kan n'o y'a sɔrɔ i ma fisa n'i yɛrɛ ye
jole mali kono iye mo ka bo kan kala iye mo ka miya kan kala iye mo ka sinawo kan kala ngam ta dibam yi warwe kawnde la ansa ku yo ha akodu ye mo ye udus ko jalendo atine wachama siram la bawdu ko bawni ka sama ka wula se janama de ma ala kula wa inna kulli ummati fitna wa fitnatu ummati malu akon matun wadon tibena ka tanuna kana sai sama kana sai an kuji Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ya belajil jarabi felo akwali manunga dilla jarabi nafuludi ku ali bara dawla ni warta israfena suronna matofe masjid ka baraka jamanai masjid ka baraka dine bebe ka baraka ire di poshi eni to kunya kemu e kuna to soroyo e from hojoju ko not ya kete ndo ibna to soroyo wani ya bebe poshi kono ibta ka to no na mata ki to ibta ka to okona anako ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله ونقول بنا يهوديو نصارى امو لادي على قاليو يامرودي كاكو اوني امو يامر فويدي ايسالاي ala israel ibana tanje batufu ibe singana moholema ala me ko tuam gani iba so no ka do nere ka do to parce que do be la bol falen mais amani ala ka ya fa mawla o mo ala israel an ya marno ni jedi ina na lo ko ndu atla ka ina jaddaluye limanya ni mo be hine dala ko dibena ba dala gol mena bala ma do beno ate seli ate sunga be hine me seli bani sumbari ka kanai mam ku islam e ka kanai me mo do beno ate islam ate chrétienté fote me abe hine o fere limena do de dilima lam yaqul ashabu sallam la tu'minu atatahamu ako awti limena de ko fo aw kata hine asba ko do qalu ya rasul allah qul inna rahimu قال إنه ليس برحمة أحدكم صايبه ولكن رحمة عامة أقامين مسلم المهنالة ندم المهنالة نهنا دلوما بصر عليه دو بصر من لوتاي سيدالا جمانا كل كرتيكون على دو بصر من لوتاي على دو جورو من لوتاي هنا تنافل دوما ديلي ali kalamba ka kalanji mo ma o be hine ka wuli ka tama mo nyonche ku cheklan o be hine ti lente ka ko walla ni ya ko hine dro ma ba ko ka fa na be ala ma wardi yanno akoy ko de menen ngola ni tara balma be no o simple ko sake ni tara ku ngola ni fenti bole item male ta ku ngola ta nana ku ngoge ko simple ko sake mais bi se tara ko sake de be ake warde fitna di ko mana ala ko ay grabo ay hine maula mamun be buluka ay hine nyona ala de hinala ko mana baswa ni yama disemne an wa hine balia an wa gariya tasro ayna hine nyona de na hine nyona ala be hinala ala fitendo now here na davona
ibe hin da ko toji e be to mai sena do be bangu ma hinala e bi ga mobilila do ba kan kusola hinala ni hinala la be hinala ako oye ni here yi wakilin soro awla abe ko mina fo be yo here soro i quartier ko na fo ko karsa ye here soro ma fi ano ni karsa ye here soro o yi tuga damnale e ko bina ko ta kan to ale de ablanye ngwala de ablanye e bina be ala jiragi o ni tolo fina soro la o bo to wala o muna o de ala malen ta to no kera mo ñoce sigida la sigida be handi من كربولا كم من لم يتهم بأمر المسلم فليس منهم مو نيمال همي نسلمك كوي اسلامك كوي او اسلامك كوي والنينو كوي ما همينوي اي قد نيجي فاي بيغا سوغنو سامجينا دوغا سوبينا دو مسكين فلا يوغا سوغرو اي ما همينوي اي همناني لا دروي اكو تاندوي اسلامي منو كام ما على خلق نجا على خلق سلام على خلق ندما على خلق موتشيا اما فو مسجو على خشي غدوما من ياسين نو بجينا نو من بالله على خلق يسما اي من فو على خلق منك داما على خلق نجا على خلق بلغا على خلق فاتوغا جمانم مكو بتولا على خلق دوم بجمانم على خلق دوم بجمانم على خلق نكسي على خلق جمانتنا على خلق جمان برغا jamana don baw ala ku so sija ani kanala ala ka baga do anu la ala ka baga do anu la ala ka anu deme amun fere ko moy ala ka nga ko woni may parce que ñem woni ma de soro ko ngoni ma ko de ñem woni kelinde ñem ko ko woni bas ka kana ni ko ngoni ma so live ibe ni mo so kira ko ngoni mo de so don ma bu ko kala fɛn taabolo nafolotigi kun b'a bolo cɛfarinw kun b'a bolo salibaw kun b'a bolo kɔrɔnidusilaw kun b'a bolo ko mɔgɔ ma farin k'i jigin ka farin mais ala kun se ka kelen dɛmɛ nin bɛɛ kun b'a bolo n'a ye mun fɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ dɔ y'o kɛ o de y'a s'an ma yan dɔrɔn ani mun b'a bolo yan nɔ o de y'a ka ɲɛmɔgɔ ye n'a y'a dɛmɛ a ye ala dɛmɛ n'a y'a dɛmɛ a ye kira dɛmɛ ni yo dɛmɛ dɔ sara foyi tɛ la alijinɛ kɔnɔ sara foyi tɛ la alijinɛ kɔnɔ misiri a tɛ jɔ k'a bila ten misiri ka hakɛ bɛ lɛ misiri sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kan wagati min na se ka se i sanuya ka na don a kɔnɔ kira ko a tuhu satira liman a ko sanuya an bɛ ka ɲinɛ o kɔ a ko sanuya limaniya kilancɛ de ni limaniya b'i la ko 10 ni sanuyalen don i ye 5 sɔrɔ maa ma ka sanu i b'a sɔrɔ a ŋaniya ka ɲi n'i ye maa nɔgɔlen yɔrɔ o yɔrɔ la sitanɛ don maa nɔgɔlen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la sitanɛ don juma sunna dɔ ye i k'i ko k'i jɛ a ma fɔ i ka bazɛn don k'a sɔgɔ komi ne ta ɲɛ cogoya min na i bɛ se k'i ka ɛkɔliden don k'a jɛlen k'a don i ka na parce que ala yɛrɛ ko ten tɔ ale ta an ka yeko ɲuman ye a t'o lajɛ dɛ fugulan filɛ kunna a t'o lajɛ dɛ berew filɛ kunna a t'o lajɛ dɛ a bɛ jumɛn lajɛ ne yɛrɛ b'o dɔn bɛɛ b'i ta dɔn o ye boîte d'or de ye bɛɛ b'o dɔn an sigilen bɛ dusukun fɛn bɛ dusukun na ala b'a bɛɛ dɔn wa bɛɛ b'i ta dɔn fɛnɛ ne kɔni tɛ mɔgɔ ta dɔn mais ne bɛ yɛrɛ ta dɔn ɔ fini filɛ ne kan nin sɛbɛn mara n'a jira ko ten tɔ ko n'i ye fini ɲuman ye gɛrɛbu kana k'a fɔ ko dɔ y'a d'a ma o kumana dɔ de y'a di ne ma o kumana ala k'o tigiw sara ɔ alimami yɛrɛ ko minisiri ye fini d'a ma a k'a don a kana ka na seli ni mɔgɔw ye o kumana ala k'a n'a sara o kumana ala k'a don ala k'a k'a ye alijinɛ darafini dɔ ye ala ka k'a alijinɛ darafini dɔ ye ala ka k'a darafini dɔ ye اللهم اجعلنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين واجعل هذا البلد امنا مطمئنا
وسائر بلاد المسلمين. sababu min se kena koran yoro iba don katika ka misri dalena ubi papier ci groupement maka fo ku ka misri dalembe o ya kanun groupement président no Sheikh Ousmane Manadira ya kana misri dalena me darro ko so amase ka yansoro ayan délégué ka ngana jorofa ta ira misri dalena femindo maka misri dalena ni dinama wule ka kuno keneka ni soja ko de o wole manake to wajibi bo wole jabi ana na fana femi kati misri dalena ya ni soja ko sebe basanya ye misri kono mamnu ye misri jo akera million ready do misri de mema boyro shi kana atigi fana mi ya dia ko aka ala jati koso anyo koloshi kene kan fana nya ye bomako almamba no ko ka kale de na misri sili bunyado aye almamiya ga yoro manana yoro min almami fene bunya koso aye joro to abulo akafsine de donc groupement sigla valeur mi nga noye ko makafsa maye anga nyokon bunya ka kote nyokon tala ni nana kenem ga nyo waleaye donc ibi yere o kokono donc ni soja ku jame ala tanu ka ala barka danoye donc kenem misri dala here do amela dili ala ka ake here ye misri kono ala ka kisi misri kono fitna ma anye femini fofana anya ini misri don fe an islamo fe almami misri islamo de kan almami deme ulle kanga jone almam nga musakaw ye almam nga bunya ulle kanga ira dine nyemo bunya dine kanumba an islamo de kanga ira jamana fomo kanga ira me ma folo mi kanga ira folo we islamo ye ani kalando ye ani misri la sellaw ye anu fene fo ambe ala dele ala ka barka du ka bara ala ka beno misri ngono ala ka ke here ye ma femfe dura me bo ani mo mana na keneka ambe ala dele ala ka ke barka anu bela dele ka awre fo ka shirif lafu baraina ambe ala deli ala ka ko en kuce gonman wa kadunga sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah ni so jambana dat se ka foka sa dana kadaka ame kenem gono ode misri kura daleli ni ko alislamiya darapo de misri alislamiya dotroso de misri alislamiya kalanro de misri adamaden dusukun ka furake ka dusukun ko ode misri o be dale do mina islamo be nyon soro kono o ni so jabay kadaka kira sallallahu alaihi wasallam abole kafir dugula akelen ko kakayere ma horonye atale islam dugula e bara fulum go ka misri jo mun ko so adama duni alab se ka to nyon fo wati bela jedena riba do ka abayra na ka fo misri na be dugumuna o de islam adrapo e o ni so jade ba annabi ambe allah fo ka allah barkada halsa alaka ni nyon ci islam dugu bela jedena kira allah horma ko sallallahu alaihi wasallam ame alhamdulillah me mun fo la sa o de ka fo alaka bara de soro la sa kadaka alako misri mami misiri jo ali Allah subhanahu wa ta'ala be so joye arjine kono ngam misiri joli doronte ka koko kori imaratul masjid o fene bala no de ka misiri la bato ka misiri toboto ka misiri sania misiri ni femunun kaka olu kay misiri kono sangani wati bela jelena misiri kana ke anani jo anya kodo ila kikan na fulo ke ka misiri jo ere forso obe jo sorola walma obe kafiru kayrola odi ambi mo chamaye boliso so de be fas la mawla ka do ka fo jine so de be fas la mawla mbado ka soro ka misiri bu koro yen na fulo boka misiri mun jo u yere te sa misiri na o yo koye ko mina soro achemai misiri mago be alaka jondela munun dusukun sanyale no ala yo fo alquran kono misiri ta ka fo mita misiri kono ka kandi alaka jonde be seli misiri kono ala yere munu sugandi munu be allah taala kelem bato ma amma in islamo fe ninga na ke soye ka be kuri ka blati adama de un kana misiri kono o de be misiri ke misiri akake ala bato yoroye akake zikiri ke yoroye akake alquran kala yoroye akake wajuli ke yoroye kaslamo blasra kaslamo ka kungo nyanabo dine konna la misiri jokun yo ye no yera misiri la misiri kera misiri kunandi ngano maye misiri la opmana amunu misiri njo akado ani kungo be nyona ama in allah taala ala kan kishoma wa alaikum salam wa rahmatullah aywa mbe ala foka barkada ne be faso kenedika ni ne faso misiri de o de daile la kati medine anana o misiri daile la ambe ala foka barkada masamiye biyira amna kabine am fawbe burati taka wo datugu ambe de ben kolongolon daka de ben kuraw daw sanfe ambe seli ambe kalan ke doni o fo bi ala taala ya nogoya anyere fla nyogondo oni ambela jelene farla nyogonga ga jeka ni misiri birbele ka daile am faso kono oni sodia de bana an kontanendo ambe masayin barkada fana masamiya nogoyani wallahi ne bu foka ni ala taala fe masarahman saranyuma de bi abulo mogote bono bara nyumana Allah taala koti
ko n'i ye cɛncɛn baara ɲɔgɔn baara ɲuman kɛ o sara ye min ye n'o yirali la i b'a fɔ ko hali i tun ka fɛn fana kɛ min ka ca ni nin ye min ye nin baara kɛ a ye Alahu Taala ka diinɛ dɛmɛ a y'a faso kunna wolo a ye silamɛya dɛmɛ sara ɲuman bɛ Alahu Taala bolo ne b'a dɔn ni arijana so ye n'o yirala la a tun bɛ filanan jɔ yaasa o fana ka girinya ka tɛmɛ nin kan inshallah ne b'a ɲini n baw fɛ u cɛsirilen don ka kɔrɔ u ka dɔ fara cɛsiri kan ka na misiri k'a ɲɛnamaya misiri bɛ ɲɛnamaya ni hadamadenw de u bɛ seli min k'a kɔnɔ seli farida bɛɛ lajɛlen kɔfɛ misiri ka dayɛlɛ lazimuw ka k'a kɔnɔ wazifaw ka k'a kɔnɔ tarika taabolow de b'anw bolo yan nɔ u kana misiri in datugu dɛ u ka kule ni Ala tɔgɔ ye don o don ni misiri in kɔnɔ ka Ala wele wallahi masa rahmani bɛ fɛn wɛrɛ nɔgɔya an ye min ka girin ka tɛmɛ nin kan alhamdulillah rabbil alamina nisɔndiya min bɛ ne la kɛnɛ in kɔnɔ a nisɔndiya a tɛ se ka fɔ ka ban sabula nin ye hɛrɛ de ye Ala ka so n'o jɔra ka di silamɛw ma silamɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ o nisɔndiya o tɛ se ka fɔ ka ban o nisɔndiya de bɛ ne la bi an ye maa minnu y'an cɛla bi fana n'o y'an karamɔgɔbaw minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka na ka bɔ Bamakɔ ka bɔ Kati fan bɛɛ ka na fara an kan ka kɛnɛ in k'a ɲɛnamaya a nisɔndiya a tɛ se ka fɔ ka ban maa min ye baara in kɛ an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a sara a ye ayiwa entreprise min ɲɛmaa bila ka na n'o ye entrepreneur ye a nalen a y'a yirala k'a fɔ ani ne de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara o baara n'u bɛna a boloda yan ne de bɛ wele a baara la a baara kan ka kɛ cogo min na u ni ne de b'a kuma fɔ k'a daminɛ kabi subasuma fo kana misiri jɔ k'a ban an bɛ ɲɔgɔn bolo baara in kɔnɔna la don kelen ne ma gɛlɛya sɔrɔ baara in na hali baara kɔfɛ ni yɔrɔw bɛ yen minnu ma k'an sago ye n'an y'u wele k'a f'u ye u b'a kɛ o cogo la o de la nin kɛnɛ in kɔnɔ n bɛ foli di kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min yɛrɛ yɔrɔ in jɔ nafolotigi ko tɛ min y'a baara kɛ n'o an b'a fɔ ma ko ingénieur n'o ye Ibrahim ye an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a bolo mɛn baara in na a y'an dɛmɛ baara in kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ hakɛto bɔ kan sali ala Muhammad fulakɛ n'i ko n ka dɔ fɔ o la ayiwa n bɛna nkalon tigɛ o la sabula misiri in jɔli yɛrɛ dugukɔnɔmɔgɔ kelen ka dɔrɔmɛ tɛ a la a kɔni nana fɔ an ye ko an bɛna misiri jɔ k'a di aw ma hali ji a ma bɔ an kun foyi ma bɔ anw kun yan nɔ misiri kɔni nana jɔ fo k'a ban e yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a di an ma n'an ko an bɛna nafolo kɔ fo la an bɛ nkalon tigɛ nka e yɛrɛ k'a lajɛ a bɛ lahala min na wari hakɛ min bɛ don nin na maa mana ye hakili dɔ kan ka k'i la a ko la alhamdulillah rabbil alamina o de la a dayɛlɛli kɛra bi a tun ka d'an ye an tun ka karamɔgɔ sɔrɔ n'o y'an ka sirifukɛ ye a Seyid Sherif Usman Madani Haidara sabula juma kutuba de sababu ye an ka misiri kɛ nin lahala la juma kutuba Usa Jalo e yɛrɛ nana don aw nana an ka jata don min k'a bɔ juma o ma dɔgɔkun sɔrɔ an wulila k'a fɔ an ka na ni plan ye misiri bɛna jɔ k'a d'an ma o tuma la an bɛ se k'a fɔ TV Sherifula a ye jɔyɔrɔba kɛ an ka misiri in jɔli a ye jɔyɔrɔba de yira a la o tɛ anw dɔrɔn ye n'an ye jateminɛ kɛ bi jako ta fan na TV Sherifula bɛ baara min na jamana in kɔnɔ bi jamana kɔ kan ja minnu bɛ bɔ la silamɛya a bɛ ka dɔ de fara a kan o de hukumu kɔnɔ an bɛ dugawu k'aw ye aw yɛrɛ min kɛra a sababu ye ja ta fanfɛla la Ala k'aw bolo mɛn baara nin na Ala k'aw bolo mɛn baara la an karamɔgɔ Ala k'a mɛn an kɔrɔ Ala k'an karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ san caman an ka ni ɲɔgɔn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ hakɛto bɔ kan sali ala Muhammad an kun sera ka min sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna na k'a lase aw ma o de kun ye nin ye n'o ye Kati Medine a misiri dayɛlɛ misiri min n'a dayɛlɛli kɛra jumadon novembre kalo tile 10 san 2017 o kɛnɛ de kun yirala aw la nin waati na o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen bɛ an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'Ala deli Ala ka hɛrɛ kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tiemi tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tiemi